Anga jamana army no ye anga finitigi ni do ko mako golomasiri tabaw alsa dongo do de be farala u ka barka anuka aseka mo ka mo mino nulu ye binkanikelaw ni jasiranya ba mino ni u kon dona anga jamana kono u kon kele do fenye femi ni abene do kosobe ni wati na wati mi ni beba do ka fo lakana ko o de jamana de bela jele jorna ko yi anga jamana barada mimbe no nale nyeshile do anga dugu jukoro feuma ulu koni miliyar saba nyana uyo lado anga jamana kesu konnana akuma awbena afamyali soro alani journalin ko Franci do de biga ka farala kalanso kan minun be datugu dongo do katafe ka sabuke banami nabe wele ko covid 19 woni kuna foni wera hulude ye kuna fonu ye amena min lase awma bi jumadal ula kle woro ijra sa mbakile ani kemena ni binani sabado tele nyata mafle ba bela jile aw nishu anga ministry nyama koro a krefema ulu ye wilika joke krefema ministry min kodo o Ismailu Bube Maiga ye amasurunya baw kon wilaka wilika jodoke anga kirisoba mi nabe wele ko cour suprême o dala o kera jumado no ye janvier kalo clé wolonvlay a dabole do akama wala sa ube son chukoya mina ka ablakata furakelike yorola anga jamana koka mado mami ko ni minene do ka sabuke yuruku kowi ambe awla donia o konyaka wodi hukumu ko so feminye bi ayira la ka foko kenya ba ko ni te ala ko dungo do ko dode be farala ka banaka azita maiga yenya folike anyana akokuna anga je kalame Sumelu Bube Maiga masurunya mau ulu koni ni wulika join blasinga barsa ulu yere kon nga fola Sumelu Bube Maiga be yorom na ni wakati na aka kene ya uchuguya yere mausa kosube inafo aka parti demsen la kauka nyema nabe fo mako mouvement asma CFP Abdin Karambe ale kon ya iraka fo ko Sumelu Bube Maiga yere kon mangene kosube ni wakati na ko wa ulu yere ka langini kon te fo idore aka seka tafurage jamana yere kon koka aidala ka fo ko Sumelu Bube Maiga ale yere banane koni ablala kata kliniki dola anga jamana kono yorom nani ulu yere kon mega afurage Sumelu Bube Maiga ale ka kenya seben yere kono nabe fo mako certificat medical ni o yere kon nana chari bololo sanfe aidala ka fo o kon nala ko aka dokotoro ale kon be alayini akata furage jamana wero de kan barsa koni anga jamana yere kon jatemne Sumelu Bube Maiga mago be furaгаlimna ko furagali fon konti anga jamana kono nala yanno Sumelu Bube Maiga amasurunya mago ya iraka foko ulu yere kon jorolenu ko barsa koni ni ma ko folen yere kon jatemne ni wakati na kana nafasa ko kulo hakem yere borala kabita talike fo kulo muga ani duru bunyongo odela uya iraka foko ulu yere kon tena se ku sigi ku bolo flada usenga ni chugo yaina ubala ngini anga chamanche fanga maufe ukato Sumelu Bube Maiga yere kasikata ayere furage chugo yamna Sumelu Bube Maiga no fe mau ya iraka fo kanga jamana premier ministre koro yere mne na chugo yamna ko o kon make sharia kon nala ko barsa koni anga kirisoba yere jatemne nabe fomu mako cour suprême ko o yere kon madel folo ki ke dossier do kan ayere togola tento folo nuba fo mako ga dossier autosaisi Sumelu Bube Maiga masurunya mako ulu koni ni cour suprême no e kirisoba ale secrétaire général yere koni nyoy o de kon nala uye déclaration seben do yere kon ta ko di alima ni mako folen kon ya iraka foko aye Sumelu Bube Maiga no fe mako famia ko wa ko kuma rebe lase akanga lase yorom yere kon kononala hakli la jugula Sumelu Bube Maiga ale yere koni minena anga kirisoba feni o cour suprême barsa ayirala ka foko aseme waringanam dawla kerengereniala anga fintigila ka yere ka mina do sanna ni o ye kelekemnawi
a tun bɛ miliyari 1 ɲɔgɔnna kuma bɔ fɛn min ye direction nationale des géologies n'o ye ɲɛmaayaso min ɲɛsilen don an ka dugukɔrɔ fɛnw ma olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko u sera ka min fara jamana budget kan o y'o ye o de hukumu kɔsɔn u ko u ye wari min ladon a bɛ taa fɔ miliyari 3 ɲɔgɔnna na n'o ye sefa wari miliyari 3 ye san 2021 kɔnɔ o de hukumu kɔsɔn k'u ye jɛkulu min wuli walasa ka taa jurukani na ni baarada minnu fɛ baarada minnu n'u bɛ dugu jukɔrɔ nafolo bɔ an fɛ yan nɔ Ali Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ a ko kunna an ka jɛ k'a mafilɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la cakɛyɔrɔba min bɛ ni u bilalen don sen kan Mali dugu jukɔrɔ nafolo ko ka ko ɲɛnabɔli kɔnɔma ni u b'a wele ko direction nationale de la géologie et des mines a jirala k'a fɔ ko u kɔni ye kabako ko kɔni kɛ fɛn min ye ni san min furilen filɛ o kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ fɛn min ye miliyari 3 ani miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 fo ka taa se 40 ali kɔ boɲɔgɔnko kɔnɔma ko o kɔni sela ko o kɔni ladon faso kɔni kunna o de la a jirala k'a fɔ sanu ko a kɔni bɛ ka yele Mali fanw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a nafa kɔni o ka fɔ cogo la yɔrɔ minnu kɛla sababu ye ka se ka ni yɔrɔ in kɔni kasabi kɔni ladon ko yɔrɔ fitini damadamaw de kɔni don belebelebaw ko olu kɔni ma jate ka sababuya kɛ ko a kɔni fɔla fana fɛn ye ni jɛkulu mɔgɔ kɔni fɛ cakɛyɔrɔ mɔgɔ fɛ n'o ye DNGM ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko san 2022 kɔnɔna na kasabi min bɛ yen n'o kɔni sela ka don sanu ta na sira kɔni fɛ ko o na tɛmɛ o 2021 kɔni kɔnɔna na ko o na tɛmɛ o kan 2022 la yaasa ka se ka caman kɔni nati faso kɔni kɔnɔna na cogoya min na a jirala k'a fɔ ko ni baara min filɛ nin ye ni o bɛ ka se sɔrɔ ni cakɛyɔrɔ in n'o ye DNGM ye n'u bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko a kɔni sɔrɔla min de fɛ o de ye fɛn ye faso ɲɛmaw transition ma ɲɛmaw olu ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka sanu bɛɛ ka bɔ cogo min na ka se ka a yɔrɔ kɔni sanuya cogoya min de la ni maa bɛ ni bɛ sanu kɔni bɔ faso kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka se ka sanuya ka kɛ tiɲɛ ni bolo ka cogoya min de la ni minisiriso min ka baara fana ɲɛsin bɛ sanu ko ma o minisiri Lamini Seydou Traoré ni ale kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ o hokumu kɔni kɔnɔna na fo ka taa se jamana ɲɛma ni ale fana kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ jamana ko bɛɛ lajɛlen ka jɛya ani marabolo ɲɛma olu fana kɛmɛ ka wulikajɔ min kɛ k'a fɔ jamana fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ka jɛya cogoya min de la ko o de kɛla sababu ye fɛn min ye ni kasabi o kɔni sɔrɔla san 2021 kɔnɔ ni baara fitinin ninnu kɔni kɔnɔna na ko san 2022 kɔnɔna na o na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛmɛ ni kasabi bɛɛ lajɛlen kɔni kan wa jirala fana k'a fɔ ni kasabi sɔrɔli ko o fana bɔla min fɛ jamana ɲɛmaaw ye hakili min ta baara ɲɔgɔnya a na se ka tɛmɛ fɛn min ye faso ani ka yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ɲɔgɔn cɛ cogoya min de la ko o fana kɛra sababu ye ka na ni bɛɛ lajɛlen kɔni ani ka u ye wulikajɔ min fana kɛ sanubɔ min bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ n'u b'a wele ko exploitation illégale de l'or ka se ka o kɛlɛ ko o de kɛla sababu fana ye ni hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔrɔ bi o de la fɛn ye cakɛyɔrɔ mɔgɔw ni o ye DNGM mɔgɔ ye o y'a jira k'a fɔ wulikajɔ bɛna kɛ yaasa ka se ka jamanadenw kɔni kunnafoniya hali sisan fɛn ye dugukolo nafolo o kibaruyaw kɔnɔna ani ka se ka o kunnafoniya sariya sunba min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ dugukolo nafolo kɔni bɔli kɔni ma ka se ka o kunnafoniya o kɔnɔna ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna o baaraw bɛna kɛ ni jɛkulu sigili ye ani ka taa se fɛn ye ɲɔgɔn ye baw olu bɛ se ka sigi cogoya min na ka se ka maaw kunnafoniya o la o de la o sigikafo minnu bɛna kɛ ni o bɛɛ lajɛlen kɔni kalifalen don maa min na n'o ye Cheikh Fanta Mendy Keita ye n'o ye directeur national de la géologie des mines ye n'o ye DNGM mɔgɔ kɔni ye a jirala k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna di ale ma yaasa baaraw na se ka ɲɛ cogoya min de la Cheikh Fanta Mendy Keita a y'a jira k'a fɔ ni baaraba min filɛ nin ye ni o kɔni dila ale kɔni ma ko ana ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa wasa na se ka sɔrɔ ani fɛn ye maa minnu bɛna sanu kɔni bɔ faso kɔnɔ o na se ka danaya kɔni sɔrɔ hali sisan dunnaw na se ka na ani faso yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔw na se ka na cogoya min de la a jirala k'a fɔ fɛn ye sanu tɔni 60 ko kuma min kun fɔla o ye san 2021 kɔnɔna na k'a fɔ o n'o sɔrɔ ko o tɛmɛn'o kan fɔ ka se ka tɔni 60 ani sababu ɲɔgɔn ko o y'o de kɔni bɔ wa jirala k'a fɔ ni ye DNGM yɛrɛ kɔni jateminɛ ko a bilala sen kan kabini san 1990 waati a ka baaraw tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye politiki sira ta nasira kɔni fɛ dugukɔrɔ nafolo ko ka se ka olu kɔni bɔ sariyaw kɔnɔ ani k'u bila u bɛɛ ka sariya kɔnɔ yaasa fasoden bɛɛ lajɛlen na se ka nafa kɔni sɔrɔ a la cogoya min na ani ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ maa minnu bɛ yen ni o ye dugukɔrɔ nafolo bɔ cakɛyɔrɔw ye ka se ka olu fana kɔni kɔlɔsi fɛn ye marabolo kɔnɔ ani ka taa se dugu minnu fana bɛ jamana minnu fana bɛ n'u ni faso bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw kɔni kɔlɔsi ani kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw fo ka taa se fɛn ye jamana yɛrɛ ka cakɛyɔrɔw kɔni ma minnu bɛɛ bɛ dugukolo nafolo kɔni bɔ
Anga finitigu anga sorashu ukoni ni ndogokun temene nunu na anga jamana fanta ani nani bela jelena uye sesoro mauka maminu ni uye bingani kelo ani jasirenya ba minunu ube bina anga jamana kan kabini ewatija amba ayira kafo uma chama adekoni fagara feminye ukanyama do fana yo ulu chama simbora barala uya ira fana kafo ko kunafoni minumbe yala la mauni nyanche ni tokochen kunafoni do ka nyashi mali finitigu ma ko uluye tokochen kun de ma kana iklojo okoro bela jele ko o to kerefe anga jamana bise ka sesoro chuya mina maimuna kulubali nyafolike anya na kokuna anga je kalaje ka keni bambaji mau kelali ka bo anga jamana kono ajarala ka fo ko mali kelechew olu kon bala ka chesri suya bela jele placinka yasa ubisika ukoda ni makofole nuna shu farakleka DIRPA ni au direction de l'information et des relations publiques des armées oluka nyefolu konnala uya jira ka foko do frontière laban nuna kata octobre kalula foga na sebima kibina e ka foko anga fama uka chesiri konnala ko usera ku buluke mamurutile ma chamanka ko ola kibina e ka foko ye sansoro mamurutile nunu kan yoro chamana DIRPA ma uka nyefolu konnala alisa uya jira ka fo ko wiliga jo nunu konnala alno ya soro mi ye kelete do yi olukoni nibe kasarala nga onata be ko ukalikane fo uluka seka nobo ni ko nununa hakilla jigina 31 décembre san bafla ani muwa ani kede wilika jodo ko ni kera mamurutule unfe keran la so fara fanfela la DIRPA mawka nyefolula nu ya kibera la seka beni janvier kalo kile dudu san bafla ani muwa ani fly o wilika jodo ko na la ibina e ka fo ko finti la ka ko ni wilika joke nu ba fo munu mako patrouille yasa ubiseka na ubuluke mamurutule unkanto yamna kadaka ko mamurutule nunu bala kan nyini waliya chama unoka minu ni olube talike danteme waliya ula ani ga kila ga mugu perenta olu koni bla maute mesera la minu ni olube temeni wotoro ye keran ni ala dugum bebele ko nya musa o fanfela la so fara cercle la o wilika jono nu konna na ke sababu e ma fla bonyanko olu bonela unina demseni kele ani muso kele o kera ka beni octobre kalo kile tani dure san bafla ani muwa ani kle saba o kofe tuguni octobre kalo kile tani shegi u ya jira ka fo ko dugumsen do kumbe no nya musa ko foli fanfela la tuguni novembre kalo kile fla san bafla ani muwa ani kele hakilla jigi boloma ibina e ka fo ko wilika jo fene kera anga findigi la ka o fe tuguni keren yala yorom bebele ko don ko ni o fene be so fara cercle fanfe o wilika jo kera sababu e ma saba olu koni bonena unina wa mobli kelembe no o koni sebe korojinna u karle mi kera nyogona ola ko usera ku boloke mamurutile mata annani bonyogon ko ka fara u ka marama fen chamanka DIRPA ka nyefolu konna la alisa décembre kalo klita ani flawati ko mamurutile yo wilika jo ke banyakara mara fanfela la katu utike ka mamurutile mata ani wolo vla bonyanko ka yefene ko duguse je kelen fene la ibina e ka fo ko décembre kalo klita ani saba fene u koni u buluke mamurutile chama kantuguni ko ni so fara ere jatemne kala je kibina e ka fo ko mamurutile nga wale ka chani yoro ko foli na ko sebe janga sagu fogata ase banjankarama ode la ko décembre kalo klibi saba ani kelen wilika jo ko o kon kera wilika jo baye nu eni misi wasa soro la ka daka mamurutile mata ani woro onu uka marama fen tan ani kononton bonyon ko mnena lansoro ketu bula wala DIRPA ko ni wilika jo nunu bela jelen koni e fen mi ni foli ka ngata ka nyeshi anga kelechewuma ka fara nunu bela jele ka janvier kalo kile nani san bafla ani muga ani fla wilika jo chama were o kera tuguni ni o kumbeta leke ka nyeshi mamurutile moto digi do ma uyuti keke olu konga moto ta ani duru bonyon ko ka minu ni olu konu fumbe ka boss sama fore kornala ka dani wilika jo ko fole nunu bela jele no ka chef d'état général des armées ale ko akon ba fo maliden chema ani musulman bela jele nyana ko ubu hakilla sigini ga jira ka fo ko mali fintigila ka ko wilika jo kunte do were wiseka maw halu bolo fen la kana mali fanta annani bela jelina ko u kon kembe ka o baraw ulle be sena wa ku bina do fara o chesuru ka dona na tawla wa ko ni barako fole mena to sena ko ka atina dabla to ga shila fuka ta ke basigi o ka do an yere ka jamana konnala ale ni lakana maliden be se ka munumunu aka jamana fanta annani bela jelina ka soro ama geleya soro DIRPA ka kuma laban konnala o ya jira ka fo kibina e ka fo ko lakana baliya be anga jamana fanfela mununa ko wakati laban nununa ko olu koni nimison jalen do kosebe wala u hakilna minu ni o blalembe sina nga fintigila ka o fe ka mamurutile kele ko o yoro ko fole ma chama yo hakilna info
Situlu ale bɛ dilan ni si kɔlɔ de ye yiri do yiri min n'a bɛ farafina tilebiyanfan de fɛ kosɛbɛ ni tulu in a nafa ka bon kosɛbɛ fɛn min don fana jɛ tɛ se ka k'a kɔ an ka sigida kɔnɔna na ani maa minnu n'olu bɛ farikolo tulu dilan k'a sabu kɛ tulu in barika de bɛ a la o de hukumu kosɔn u ye a yira k'a fɔ fɛn caman wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka dilan ni a ye i n'a fɔ latex ni caritaine ani fɛn do fana fɛn min ni vitamine caman bɛ a la vitamine min n'o ye A, D, E ani F ye a yirala k'a fɔ fɛn min fana do an ka yiri tulu de do yiri tulu min ni a ka ɲi adamaden golo ma kosɛbɛ fɛn min do bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ waati min yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ a ka ɲi adamaden ma ni nɛnɛ waati in na Sumu Yatara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna ko kunna an ka jɛ k'a lajɛ. Situlu nazarakana berde karite ale nafa ate fo ka ba sabla vitamine A, D, E fo F o bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale kelen na o kaso maa mulu bɛ situlu kɔni matarafa nɛnɛ waati a bɛ kɛ sababu ye o farikolo fan mulu bɛ bɔ a b'olu kana ka bɔ fiɲɛ sumalen kɔlɔlɔ ma n'o de ka farikolo ja ani ka farikolo pɛrɛn maa min bɛ situlu mun a golo la a golo bɛ minɛ ka magaya wa a golo bɛ sama ka manamana denmisɛnninlakaw ka bana caman bɛ yen nɔ situlu bɛ k'a fura ye teliyala ka sɔrɔ i ma wari caman bɔ n'u banana k'u yɛrɛ jogi i bɛ situlu mɔ a la kuru modèle dɔw bɛ bɔ denmisɛnninlakaw la situlu y'o fura ye jibatulakaw musolakaw yɔrɔ la situlu b'olu ka bana caman furakɛ yaasa ka adamaden se ani a bolo kɔni kisi jali ani pɛrɛnpɛrɛnni ma i bɛ situlu de matarafa maa mulu bɛ yen nɔ ni zantiri fana bɛ o la n'i ye situlu matarafa o bɛ kɛ a fura ye situlu nafa tɛ se ka fɔ ka ban sabula adamaden modèle o modèle golo modèle o modèle mana k'i kan i bɛ se ka situlu mun kɔlɔlɔ ti a kɔrɔ i golo mana ja walima i golo mana magaya maa mulu bɛ yen n'olu fana dawolo bɛ ja situlu kelen de ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni fura ye ka situlu ɲuman don o ka nɔgɔ kosɛbɛ ɲɛnanyeli yɛrɛ la sabula a couleur bɛ kɛ i n'a fɔ nɛrɛma wa a kasa yɛrɛ o tɛ fili fiyewu situlu yɛrɛ ye fɛn ye mun bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ Afiriki kɔnɔna na o ka sɔn a sɔrɔli o fana ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma nin nɛnɛ waati in na an ka farafina ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Congo RDC jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ tagamala u ka yɔrɔ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Grand Kasai ale yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don ni a ka baara dɔ bilalen sen kan ni o ye sira dilanba dɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la jamana ɲɛmaa kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu yɛrɛ kɔni sumayalen don kosɛbɛ o de la Félix Tshisekedi a y'a yira a ka nin tagama ninnu kɔnɔna la ko ale yɛrɛ kɔni nana ɲɛda baara ninnu taabolo yɛrɛ kan ko wa ko ni a y'a ye ko baaraw ma kɛ a kɛcogo la ko ni baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma baara kɛ ko siga t'a la ko o kaso kelen k'u kɔni bɛ o kɛ u ka waribon sɛgɛsɛgɛlaba n'a bɛ fɔ o ma ko inspecteur général des finances Jules Agente Keye ale kɔni ye a yira k'a fɔ a ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la novembre kalo tile 30 wagatiw la ko u yɛrɛ kɔni tun ye a yira k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa la ko ni baara mun bilalen no sen kan a bolo ni ko a ka ca Ala fɛ ko baara in yɛrɛ kɔni tɛna se ka taa a taacogo ɲuman na. Libi jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka u ka sɛnɛ baaraw yɛrɛ don ba la tuguni fo ka taa se u ka gaziko baaraw yɛrɛ ma i n'a fɔ u ka pétrole bɔlaba Mustafa Sanala ale yɛrɛ bɛ ka a laɲini cogoya min na o de kɔnɔna la ni maa kofɔlen ale y'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 15 wagatiw la k'u ka pétrole baara dɔw bɛna daminɛ kura ye u ka jamana kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ u ka pétrole bɔyɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko forage du puits numéro B82 maa mun yɛrɛ bɛna o baara in bila sen kan o de ye Irisilaka dɔ ye ni ale tɔgɔ ye ko Tatnef nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Libi yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ ma ko Amada ni Irisilaka in a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tun ye contrat dɔ bila sen kan ani Libi cɛ san 2007 wagatiw yɛrɛ la maa dɔw kɔni ye a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ Khalifa Haftar jukɔrɔmadonbaga dɔ ye ni ale kɔni kelen do ka a yɛrɛ kɛ maaw ka fɔ la Libi fintigilakaw yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye hali sisan nɔ pétrole bɔla ɲɛmaaba Libi jamana kɔnɔ Mustafa Sanala a y'a yira k'a fɔ ko u ka pétrole bɔyɔrɔ dɔ fana bɛ n'u b'a fɔ ma ko Almabruk ni Total maaw de bɛ o baara yɛrɛ kɔni kɛ a y'a yira k'a fɔ ko o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛna don ba la tuguni n'o kɔni kɛra pétrole bɔta bɛna caya kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna la k'a fara o kan a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye gaziko baaraw ye ko o fana bɛna daminɛ u ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ mun ma ko onshore o ni offshore o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Amada yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye sanuko baaraw ye a yirala k'a fɔ ko o fana baaraw kan ka bila donna nataw la sen kan Libi jamana kɔnɔna la.
Faransi jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a kɔni yirala k'a fɔ ko coronavirus bana yɛrɛ bɛ ka bonya yen nɔ tuguni kosɛbɛ o de kɔni kɛra sababu ye kalanyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni datugulen don nin wagati in na i n'a fɔ u ka kalanko minisiri so maaw yɛrɛ a fɔ cogoya min na u ka sigi dɔ kɔnɔna la tɛnɛndo kalanyɔrɔ hakɛ min yɛrɛ datugura u ka jamana kɔnɔ o bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ 9,202 bɔɲɔgɔnko de la n'i y'a jateminɛ o kɔni bonyana kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka kɔrɔlenw kan barisa u y'a yira k'a fɔ ko desanburu kalo tile 16 wagatiw la yani maaw yɛrɛ ka bila ka taa congé de Noël la a yirala k'a fɔ ko kalanyɔrɔ hakɛ min kun datugulen don o la o bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ 2,970 bɔɲɔgɔnko de la Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ u y'a yira k'a fɔ ko kalanyɔrɔ hakɛ min yɛrɛ bɛ yen nɔ ko bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ 527 o ni a kunkanfɛn yɛrɛ de la u ka kalanko minisiri so ni o ye ministère de l'éducation olu ka communiqué kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka sababu kɛ ni bana in yɛrɛ kalanyɔrɔ hakɛ min datugulen don o bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ 28 bɔɲɔgɔnko de la ni école 20 bɛ o la collège 6 bɛ o la o ni lycée 2 L'Américain ka jamana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛna u ka ciden kura de bila ka na farafina yɛrɛ jamana kɔnɔna la ni ale tɔgɔ ye ko David Sterfled David ale kɔni bɛna bila maa nɔ la maa min tɔgɔ yɛrɛ ko Jeffrey Fletman barisa a yirala k'a fɔ ko nimisi wasa ma sɔrɔ Jeffrey Fletman yɛrɛ ka baaraw kɔnɔna la ni maa kofɔlen ni o ye David Sterfled ye ale kɔni bɛ a ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ don n'a nataw la l'Américain ka ciden kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ma se ka fura sɔrɔ Ethiopie gouvernement ni rebelle di tigrew ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɔni ma se ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ ni fan fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kɛlɛ in yɛrɛ juguyalen don kosɛbɛ fo maa caman yɛrɛ ni bɛ ka bɔnɛ a la don o don ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko Jeffrey Fletman a ma se ka Sudan fana kɛlɛ kɔni ban barisa ani Sudan fintigilakaw yɛrɛ kelen ka sigi ka kuma Jeffrey yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko nimisi wasa sɔrɔla u ka sigi kɔnɔna la nka damadamani bɔɲɔgɔnko kɔfɛ ni maa kofɔlen kelen ka kun da l'Amérique jamana kan fɛn min ye u ka fintigilakaw ye Sudan jamana kɔnɔ olu yɛrɛ kɔni premier ministre Boyni ka u sigi fanga la a yirala k'a fɔ ko Jeffrey Fletman ale yɛrɛ kɔni tun y'a yira a ka jamana ɲɛmaaw la ko a yɛrɛ bɛ fɛ ka sɛmɔ baara ninnu kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko David Sterfled bɛna bila a nɔ la nka fɛn min ni maa kofɔlen ye u y'a yira k'a fɔ ko a bɛna to conseiller yɛrɛ la l'Amérique jamana kɔnɔna la an bɛ aw fo aw minnu ni aw bɛ tele ɲɛta de suganti ka kɛ aw ka ala kumaw lamɛnyɔrɔ ye ka kɛ wajilu sɔrɔ yɔrɔ ye ka kɛ kunnafoni ta yɔrɔ ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ danaya de yira o kuma an bɛ ala ka danaya to ani ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri yira an na aw salamu alaikum